Abe fo ka waliɲumandɔn ka sangani aw ka matarafali ka ɲɛsin Sherifila Jabarani Soma an ka jɛmukan min n'an b'a wele ko CNT kunnafoni. CNT kunnafoni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ sigi Sherifila Jabarani So sanfɛ. A bɛ tali kɛ kunnafoni minnu bɛ bɔ an ka frontière fanga wasabulon kɔnɔna na. U bɛ baara min na su ani tile. Bi an kɛlen bɛ ka wele bila CNT maaba dɔ ma n'o ye Honorable Umar Z Jara. Honorable Umar Z Jara ale ye commission kɛrɛnkɛrɛnni min sigilen bɛ CNT kɔnɔ n'an b'a wele ko commission de développement rural. U ye tile fila taama kɛ k'i kunda jamana in fan caman kan. Sɛnɛko samiyɛ a ko bɛ cogo di? Lahalaya jumɛnw bɛ yen? Fɛɛrɛ ni dabali jumɛn kan ka tigɛ? Degun ni gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ? B'a fɔ a ka timinandiya la, an bɛ jamanaden bɛɛ fo. Maliyɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An b'an ka autorités fo, ka daminɛ président na ni institution bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ. Folikan de don ka tila ka ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in basigi. An bɛna kumakan minnu fɔ Ala ka kɛ jamana jɔ kuma ye. Baara fɛn bɛɛ bɛ ka lawaleya jamana kɔnɔ. Ala ka bɛɛ kɛ jamana ma sababu ɲuman ye. Ka ŋaniya ɲumanw kɛ ka baara ɲumanw accompagner pour que jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min. Parce que kuma daminɛ la an bɛ se k'o foli n'o dɔw don ne kɛ fɔlɔ. Ala sɔnna. I ni ce Umar Z Jara. Aw ka baaraw commission de développement rural. Commission a ka baara ye jumɛn ye? Jɔyɔrɔ jumɛn b'a la? Kulu jumɛn don CNT kɔnɔna na? D'accord, ni ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ parce que a ka plateau ninnu an b'an profiter a fɛ ka CNT baaracogo ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que mɔgɔw b'a ɲɛ an bɛ luwaw voter an bɛ activité caman mener mais mɔgɔw t'an ka baaraw yɛrɛ dɔn. Je pense que dans ce filɛ commission ko man ye n'i y'a mɛn ko travail parlementaire député bulon baara a sɛmɛlen bɛ commission baara de kan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ CNT kɔnɔ an bɛɛ tilalen bɛ commission ni ɲɔgɔn cɛ parce que commission de ye baarakɛla ye CNT kɔnɔ. Commission b'an bolo yan a bɛ commission damadɔ bɔ. Finance b'a la ne yɛrɛ bɛ mun na o développement rural ye finance ye wariko kibaruya ye an ta ye sɛnɛko kibaruya ye dɔwɛrɛ fana bɛ o ye affaires étrangères ye dɔwɛrɛ fana bɛ yen o bɛ kuma jeunesse ni emploi kan donc commission ka ca fo ka taa se commission fana ma olu occupé de sariya ko la n'o ye loi ye administration territoriale bɛ yen commission dɔ fana ɲɛsinnen bɛ Mali éducation fana ma donc commission ka ca donc ni commission bɛɛ la jɛlen fana kɔnɔ CNT mɔgɔ de b'a kɔnɔ a mɔgɔ la dɔgɔmani ye mɔgɔ 11 ye commission na commission dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu jama ka ca an ka règlement intérieur la olu mɔgɔ bɛ taa fo mɔgɔ 15 la n'o ye commission loi ye commission administration territoriale ale mɔgɔ bɛ se ka taa fo mɔgɔ 13 la donc o bɛɛ b'an ka règlement intérieur kɔnɔ a kun ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn ko travail parlementaire député baara assemblée baara CNT baara a sigilen bɛ commission de kan ne bɛ baara kɛ commission min na ka segin ka ɲininkali ma a bɛ fɔ commission de ma commission du développement rural de l'environnement de l'assainissement de l'eau et de l'énergie o ye mun ye an ka commission de bɛ baara kɛ sɛnɛko kibaruya kan développement rural donc au kɔrɔ ministère de l'agriculture a n'a ka ministère délégué pêche ani élevage au développement rural ye o kɔfɛ ministère de l'environnement et de l'assainissement o fana ka projet de loi o bɛ passer an de ka commission na o kɔfɛ ministère de l'énergie ok et de l'eau o EDM na ye EDM misaliya la ani SOMAGEP o fana ministère fana ka projet de loi bɛ passer an de ka commission na donc n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ komi an fɛ yen ministère 4 saba an bɛ se k'a fɔ 7 ou 4 parce que kelen délégué voilà o bɛɛ bɛ tɛmɛ an fɛ yen développement rural n'o ye sɛnɛko ye pêche ani élevage o tɛ 2 ye sabanan environnement assainissement ani ministre de l'énergie et de l'eau ninnu bɛɛ lajɛlen ka projet de loi olu bɛ passer an fɛ o de commission baara ye maliyɛnw bɛ loi talen an fɛ i b'a sɔrɔ commission de baara k'a kan gouvernement mana projet de loi bila ka na an fɛ yen an b'a sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ commission de la o de commission ka baara ye commission fana bɛɛ n'a ka baara kɛcogo don peut-être o détail n'an kan bɛ dɔw la bi o temps ba t'an bolo donc bref résumé ye mun ye dɔrɔn CNT baara yɛrɛ reposer bɛ commission de kan donc an ka commission de développement rural ye voilà. Ni ce Jara an bɛ samiyɛ la ni ko samiyɛ Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn
k'a fɔ an ka jamana sɛnɛkɛ jamana don mɔni jamana don ji b'an fɛ yan kungo kolo b'an fɛ yan aw ye tile fila taama kɛ ka jigi Mali kɔnɔna na ka sanga ni aw yɛrɛ ka baaraw bolo datugu an bɛ se ka dɔn taama kun tun ye jumɛn ye kunba jumɛn tun bɛ taama ye. D'accord, an b'i fo ni ɲininkali ɲumanba ye i b'a dɔn travail parlementaire an ka baara in député baara assemblée baara CNT mago bɛ baara min na bi a baara a tilalen don sigiyɔrɔ damadɔ a sigiyɔrɔ dɔ ye mun ye fɔlɔ ye mun ye o b'a fɔ de ma contrôler l'action gouvernementale o tɛ dɔwɛrɛ ye gouvernement mɔgɔw olu bɛ exécution de kɛ olu de bɛ baara lawaleya mais an ye contrôler an b'a contrôler nɔfɛ de n'u ye baara kɛ an b'a contrôler kelen filanan an ka baara fana ye mun ye o de ye ka sariya kisɛw ta o fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ gouvernement ka baara bɛ contrôler an bɛ sariya kisɛw ta bon comme an bɛ transition kɔnɔ sinon an kan ka restitution fana b'an ka baara la o de ye mun ye i taara ka bɔ yɔrɔ min kɔma segin kan ka k'u ma k'o kɛ mais n'an ka baara fana kɔnɔ ni projet de loi nana an bɛ se ka amendement fana k'a la donc bref nin baara damadɔ fo ka taa se a tɔw ma n da ma se ka don a bɛɛ la tan ka dɔgɔ ni an ka baara fanba ye maintenant action gouvernementale gouvernement ka baaraw o bɛ action fɛn fɛn poser an b'a kɔlɔsi je pense que an ka nin commission yi a ye mission min kɛ tan k'a daminɛ du 29 août au 4 septembre 2022 a bɛ situé au cadre de kɔnɔ le contrôle de l'action gouvernementale mission in kunba kun ye mun ye o de ye ka taa terrain kan sɛnɛkɛyɔrɔw la comme samiya daminɛ la bɛ wagati bɔ ka taa lajɛ sɛnɛ bɛ ka évoluer cogo di ɲinan campagne agricole bɛ ka taga cogo di ka taa lajɛ an yɛrɛ ɲɛ la parce que i b'a dɔn parlementaire i tulo ka jan mɔgɔ b'an wele bɛ kuma caman fɔ an ye nin bɛ ka kɛ an ka zone na nin bɛ ka kɛ an ka zone na nin problème bɛ yen nin problème tɛ yen a bɛ taa mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ an ye mais an ka baara in fana na visite de terrain nafa ka bɔ a la parlementaire baara CNT baara tɛ bureau kɔnɔ baara dɔrɔn ye i bɛ taa mun kɛ terrain kan ka taa kow jateminɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn i ni mɔgɔw ka kuma i ni population ka kuma parce que an bɛ yan population de o de fanga ka bon an ka baara in na ni baara in bɛɛ ye pratiquement donc o de la nin mission in a laɲini fɔlɔ objectif fɔlɔ min kɛra la o de ye ka taa terrain kan ka taa jateminɛ k'an yɛrɛ k'a ye an ɲɛ la sɛnɛ taabolo bɛ cogo di campagne agricole bɛ ka évoluer cogo di ɲinan o kɛra mission in objectif ba ye a kunba ye maintenant ko misɛnnin dɔw fana b'a la laɲini misɛnnin dɔw b'a la an b'a fɔ o ma ko objectif spécifique o dɔ ye min ye o de ye ka taa an ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka kuma an n'u yɛrɛ ka kuma gɛlɛya minnu bɛ mɛn da ye mɛn tigɛla ye gɛlɛya minnu bɛ yen o k'a ɲɛfɔ an ye problème minnu bɛ yen o k'a ɲɛfɔ an ye hakilina minnu b'o la o k'o fana fɔ o ye laɲini fitinin dɔ ye laɲini fitinin dɔ fana ye mun ye o de ye ka taa terrain kan k'a ye engrais ko bɛ position mun na parce que ɲinan a dogolen tɛ mɔgɔ si la problème caman yɛrɛ engrais ko la donc an ko an wulila ka kuma caman fɔ ye sisan an yɛrɛ ka mission kɔnɔ an bɛ taa ani sɛnɛkɛlaw bɛ kuma jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ sur terrain n'olu ye jamana ka représentants ye an bɛ taa an n'u fana bɛ kuma an yɛrɛ ɲɛ k'a ye problème mun bɛ yen o fana kun ye laɲini fitinin dɔ ye an ka mission kɔnɔ ka fara laɲini belebeleba kan n'an b'a fɔ o ma ko objectif général donc objectif général kelen laɲini fitinin fila fo ka se saba ma o de kɛra an wulikun ye ka taa intérieur la ka taa nin baara in kɛ ni CNT président colonel Malick Diaw ka yamaruya dilen kɔfɛ. Aw ka taama in a y'aw se dugu jumɛn? An ka taama in a y'an se Sɛnɛba dugu naani ɲɔgɔn na. A fɔlɔ an y'a daminɛ Kucala kɔfɛ an nana Segu kɔfɛ an taara fɔ Ɲɔnɔ an tila ka bɔ Ɲɔnɔ an nana fɔ Fana Joyila Fana kɔnɔ an ye nin yɔrɔba naani fo ka se 5 ma an ye nin kɛ an ka mission kɔnɔ donc je pense que nin kɛnɛ kan a ka kan an ka autorités fo parce que an ye escorte demandé vraiment u ye escorte bila an ka bolo kan an y'an ka mouvement bɛɛ kɛ ni escorte de yɔrɔ bɛ yen ni problème bɛ se ka y'a yɔrɔ la escorte tuguna an nɔfɛ u caman de bɔra dɔw bilala an ɲɛfɛ dɔw bilala an kɔfɛ nin kɛnɛ kan an b'an ka président fo a ye o yɔrɔ labɛn ka d'an ma a diyara n ye kosɛbɛ ka tila k'an ka tenitigi bɛɛ lajɛlen fo parce que olu o sababu la an ye mission kɛ hakilisigi kɔnɔ ala ta kɔfɛ je pense que u y'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka mission kɔnɔ a kan ka kɛ cogo min u y'a ɲɛfɔ an ye an n'u y'a démarche bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an escorter zone o zone ni danger ni fɛnw bɛ se ka sɔrɔ yen vraiment u y'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔ kosɛbɛ donc an ye nin yɔrɔba 4 de kɛ fo ka se 5 ma an ka mission kɔnɔ.
Honorable Omar Z Jara, bamananw b'a fɔ ko i ye ko bɛ fɔ ko ban aw wulila ka taa a lajɛ aw y'a ye bibi bin na i da sira ma i y'a kun kɔri ka kuma kɔnɔna na maa min bɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn gɛlɛya kelen min bɛ sɛnɛkɛlaw kan bi n'i taara Kayi fɔ Kidali Mali dugu o dugu ko sɛnɛ bɛ k'a kɔnɔna na gɛlɛya kelen pe de b'a bɛɛ lajɛlen kan o ye engrais ko ye. Engrais ko gɛlɛya de bɛ bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ don minɛ ko bi donc aw talen aw ni sɛnɛkɛlaw kumana aw ni sɛnɛkɛ ɲɛmɔgɔw kumana engrais ko u ye mun fɔ aw y'a la aw ye mun faamuya la yalɔ fɛlɛ jɔnjɔn jumɛn b'aw bolo engrais ko in na Mali jamana kɔnɔna na. D'accord n b'i fo i ka ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ peut-être yani an da don engrais ko la k'a walawala kosɛbɛ n bɛ se k'a fɔ étape minnu kɛra an ka fɛn in na rencontre in na parce que engrais ko de façon générale an taara yɔrɔ o yɔrɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min a problème bɛ yen an taara yɔrɔ o yɔrɔ an ye rencontre kɛ engrais ko problème a yera parce que an taalen fɔlɔ mission yɛrɛ déroulement na i b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ mɔgɔba jamana don laada jamana don tagabolo jamana don donc an selen an daminɛ Kucala an sera jamanatigi fɛ yen ka taa foli k'a ye ka taa bonyamasegin k'a ye ka tila ka bɔ yen ka taa Kucala misiriba fana la ka taa alimami fana fo k'u ka jɛ ɲini k'u ka duwawu ɲini walasa u ka sira d'an ma o kɛra Kucala étape fɔlɔ ye maintenant an bɔlen o la an bɔlen jamanatigi fɛ yen Ouattara la an sɔrɔla ka programme yɛrɛ exécution fana daminɛ an y'a daminɛ CMDT la o kɛra an ka rencontre fɔlɔ ye filiale CMDT mun bɛ Kucala an y'a daminɛ o la an b'u fo nin kɛnɛ kan u y'an bisimila ka ɲɛ k'an nadon a kɛra bonya ni karama kɔnɔ wa hakili falen minnu fana kɛra a kɛra bonya ni karama kɔnɔ an y'u bila u ye citation bɛɛ k'an ye campagne tɛmɛnen u y'o pɔyɔnw k'an ye sɛnɛfɛnw évolution na engrais minnu sɔrɔla fo ka taa se ɲinan fana ta ma an bɛ niveau mun na samiya togoya ani problème fɛn fɛn bɛ engrais ko la u y'a étape bɛɛ fɔ an ye o kɛra Kucala étape ye maintenant depuis o Kucala kelen na an y'a faamu k'a fɔ vraiment problème bɛ engrais ko la a tɛ i n'a fɔ engrais kun ma se ka sɔrɔ a tɛ i n'a fɔ engrais kun tɛ se ka sɔrɔ mais problème yɛrɛ bɔra yɔrɔ min o kɛra choix mun kɛra fournisseur la o tɛ dɔwɛrɛ ye fournisseur minnu taara jamana fɛ walasa u ka engrais bila sɛnɛkɛlaw ka bolo kan o de kɛra problème ye parce que u fan caman ma se a 80% u ma se ka engagement honorer o kɛra problème ye parce que an taalen par exemple hali misaliya la Kucala an y'u bila u ye point ni fɛnw k'an ye an y'a f'u ye fournisseur minnu taara walasa u ka livraison kɛ u sera ka livraison kɛ ka se étape mun na u k'a bɛɛ fɔ an ye Kucalakaw aw ka quota kun ye joli ye joli kun kan ka na aw fɛ yen joli sera ka na urée la DPA la etc u y'a point bɛɛ k'an ye an y'a ye k'a fɔ fournisseur dɔw kun bɛ yen an ye mission kɛ semaine passée ils étaient à 0% de livraison hali comment dirais-je engrais bɔrɔ tɛ dɛ hali bɔrɔ kilancɛ u ma se k'a livrer bon an ko bon nin ye problème ye o tuma mɔgɔ minnu taara u ka baara de tɛ wa u tɛ se de wa entreprise t'u bolo wa bon an yɛrɛ an ka enquête parlementaire kɛ an y'a jateminɛ an ka dɔnniya la an y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tun ka baara tɛ engrais ko baara ye mais situation nana avec comment dirais-je jamana ɲɛmɔgɔw ministère ni fɛnw mɔgɔ dɔw ye marché sɔrɔ mais u ma se ka baara exécuter donc o kɛra problème ye donc o kɛra Kucala étape ye toujours engrais ko la an ni autorités ka rencontre kɔfɛ CMDT la an ye sɛnɛkɛlaw fara ɲɔgɔn kan parce que o de y'an ka système ye n'an ni autorité kumana an ni cikɛlaw yɛrɛ bɛ kuma autorité bɛ fɛn dɔ fɔ an ye cikɛlaw fana bɛ fɛn dɔ fɔ an ye a rencontre an b'a bɛɛ comparer an b'a bɛɛ lamɛn i b'a dɔn n y'a f'i ye parlementaire an tulo ka jan bon an ka baara yɛrɛ base bɛ lamɛnni de kan hali an bɛ sariyakisɛ minnu ta yan baara dɔ b'an bolo an b'a fɔ o ma ko écoute tɛ dɔwɛrɛ ye ni projet de loi min nana licence d'écoute an bɛ lamɛnni kɛ k'an ka rapport kɛ o de kan ni information tɛ an tɛ se ka foyi kɛ baara la donc o da kɛ écoute nafa ka bon an ka baara la donc an ni autorité CMDT ɲɛmɔgɔw tilalen rencontre la an taara fɛnɛ an ni cikɛlaw kumana o fana y'u ka gɛlɛyaw fɔ an ye u ye comment dirais-je nɔgɔya bɛ ko min na olu fana fɔ an ye i n'a fɔ samiya tagabolo ka ɲi an bɛ Ala tanu k'Ala barikada Kucalakaw y'olu ɲɛfɔ an ye o tilala k'a fɔ an ye fɛnɛ même par rapport aspect insécurité
ani san tɔw alhamdulillah nɔgɔya caman donn'o fana la donc samiya fana bɛ ka na ala barika la et puis système dɔ yɛrɛ fana bɛ yen o ka di coton yɛrɛ fana ye kosɛbɛ ni san nana tile bɛ tila ka bɔ donc o fana ye fɛn ɲuman ye u y'olu bɛɛ fɔ olu bɛɛ ye point positif ye mais problème kɛlen bɛ mun ye o kɛlen bɛ engrais ko ye sɛnɛkɛlaw caution b'u bolo u dɛsɛra ka engrais sɔrɔ fo ka taa engrais yɛrɛ don wagati tɛmɛ foro kɔnɔ donc o joué bɛ coton production kan kosɛbɛ donc o m'a dɔgɔya o y'a fɔ an ye salon baaraba kɛra mais ɲinɛ u t'a dɔgɔya k'a fɔ u sigilen tɛ n'a ye ka salon résultat ɲɔgɔn sɔrɔ donc o kɔni o kɛra kucala étape ye an ye tile kelen tila bɛɛ k'o kow la rencontre u janyana mais a bɛɛ kɛra bonya kɔnɔ a bɛɛ kɛra ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ a bɛɛ kɛra ɲɔgɔn lamɛn kɔnɔ ça c'était très important o kɛra kucala étape ye an bɔla yen an nana segu fana an nana segu étape kɛ segu étape an y'o daminɛ office Niger la parce que office jɔyɔrɔ ka bɔ baara in na kosɛbɛ n'o y'an ka malo sɛnɛyɔrɔ ye office Niger président y'an bisimila a n'a ka staff a n'a ka baarakɛɲɔgɔnw a ka yɔrɔ la an ye réunion kɛ a fana ka gɛlɛyaw fɔ gɛlɛya yɛrɛ de fana bɛ diɲɛ kɔnɔ de façon générale an k'o fana fɔ mɔgɔw ye tout comme gɛlɛya yɛrɛ fana bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ diɲɛ gɛlɛya a tɛ mɔgɔ si épargner fan bɛɛ de don Amérique, Europe, Afrique, partout fo ka s'an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o gɛlɛya kelen kama office mɔgɔw yɛrɛ fana ka gɛlɛya fɔ an ye hali olu ka budget de fonctionnement san kɔnɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ye mun sɔrɔ a la à peu près 20% de 5 milliards et quelques ils ont eu à peu près 1 milliard et quelques donc o gɛlɛyaba bɛ office yɛrɛ fana kan bi o y'olu yɛrɛ ka fonctionnement ye donc ka fara o kan an y'an da don engrais ko ni fɛnw na je pense que PDG yɛrɛ fana ye impliqué pour que nɔgɔya bɛ se ka kɛ engrais kɛla cogo min ka fara ministre kan parce que fɔnkɔɲɔgɔn kun donna kosɛbɛ ministre ani an b'a fɔ minnu ma les fournisseurs historiques minnu bɛ fourniture kɔrɔlen ninnu minnu ka baara don minnu bɛ se bon fɔnkɔɲɔgɔn donna u ni ministre cɛ kosɛbɛ parce que u ka juru ka ca jamana la donc ma se ka ɲɔgɔn faamu peut-être que management ma ɲɛ du côté du gouvernement pour que ka se k'u la maintenir mais Camara ko in laban n'olu de bolo ko in laban n'olu de bolo olu de bɛ ka dili kɛ bi parce que olu de b'a ɲɛdɔn olu de b'a ɲɛdɔn a moyen b'olu de ye a stock b'olu de bolo a fɛɛrɛ b'olu de kɔnɔ olu de ka sɔrɔ fɛn don b'a dɔn san caman caman olu de b'a baara la olu de b'a di ɲina fo san wɛrɛ walima san wɛrɛ kɔfɛ jamana b'a sara u ye u ka juru dɔ de bɛ jamana la ils ont réclamé wari dɔ ka d'u ma bon fɔnkɔɲɔgɔn ni fɛnw nana sinon ils étaient disposés ka baara kɛ parce que an y'u fana lamɛn segu ye an y'u lamɛn an n'u fana sigira peut-être minnu détails fana fɔ donc o yɔrɔ de kɛra problème ye donc c'est ce qui a fait que engrais même au niveau aussi de l'office du Niger parce que office la jamana bɛ bɔrɔ wɔɔrɔ urée la misaliya la sisan nɔgɔ dɔ bɛ ko urée o 6 sacs voilà bɔrɔ wɔɔrɔ o bɛ kɛ tari kelen na salon jamana sera k'i jija ka bɔrɔ 4 di tari la donc sɛnɛkɛla yɛrɛ bɛ bɔrɔ 2 san walasa ka dafa o kɛra salon parce que gɛlɛya tun bɛ yen parce que salon il faut an k'a fɔ fɛnɛ jamana yɛrɛ fana effort mun kɛ salon jamana y'a subvention kɛ à hauteur de 15 milliards de francs CFA nɔgɔ la mais ɲinan jamana taara fo 17 milliards de francs CFA salon o 15 milliards de francs CFA o y'a to 20 000 tonnes sɔrɔ la alors que office du Niger yɛrɛ ka besoin a ka ca ni 40 000 tonnes ye mais jamana ye subvention di à hauteur de 15 millions o y'a permettre 15 milliards o y'a permettre 20 000 tonnes sɔrɔ la mais ɲinan jamana ye 17 milliards di mais Camara i b'a dɔn o 17 milliards ye combien de tonnes sɔrɔ wa 9 000 tonnes jamana y'a se kɛ gɛlɛya engrais prix yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ cogo min yɔrɔ mun prix yɛlɛla donc jamana ye effort kɛ mais problème yɛrɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi donc ce qui fait que a bɛ se ka fɔ mun subventionné na ɲinan a bɛ komi jamana sur les 6 sacs jamana sera ka bɔrɔ 2 de di donc a tɔ 4 sɛnɛkɛla yɛrɛ bɛ débrouiller i b'o san alors que a da gɛlɛla fo 6,000 ni kɔ 7,000 ni kɔ 8,000 ni kɔ y'a donc o yɔrɔ o fana kɛra problème ye jamana ye effort kɛ mais diɲɛ ni gɛlɛya la ce qui fait que problème dɔ nana fara problème dɔ kan mais jamana yɛrɛ fana o subvention mun kɛ o fana nɔgɔ tɛ ka sɔrɔ Camara a kɛra problème ye a kɛra problème ye dɔw m'a dogo y'a yira na k'a fɔ vraiment olu kɔni ka ɲinan production tiɲɛna mais ni technicien kumana Segu
officier Ségou la y'a yirana k'a fɔ jusqu'au 10 septembre date butoir date laban ni nɔgɔ urée a bɛ se ka mago ɲɛ ka don o la ko kɔni date butoir date laban de jusqu'au 10 septembre peut-être dans 2-3 jours a man jan bilen ni nɔgɔ bɛ se ka don o la maintenant ani fournisseur kɔrɔlen dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana kɔni layidu d'an ma ko yanni le 10 septembre cɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se ka quantité caman livrer parce que depuis an yɛrɛ bɛ u ka camion caman tun bɛ ka na an bɛ ka continuer baara in fɛ toujours ani fournisseur bɛ contacter la an bɛ k'a ɲɛf'u ye hali kunun fournisseur ba dɔ y'a confirmer k'a fɔ ale ka 50 camions ɲɔgɔn o de sera ɲunu dugu la chaque camion ça fait 60 tonnes donc déjà olu bɛɛ ye fɛn ɲumanw ye n'i taara an taara ɲunu visite la don min n'i ye o fournisseur ninnu ka magasin daw ye a b'i kɔnɔ ko i bɛ bɔlɔntanyɔrɔ de la jama tellement que Sénégalais mago bɛ nɔgɔ la u mago bɛ nɔgɔ la u yɛrɛ dɔw wari yɛrɛ bɛ dɔw bolo u bɛ fɛ k'a san a tɛ yen u bɛ subvention nɔfɛ o kɔfɛ u yɛrɛ fana kan ka dɔ san si kun tɛ yen donc sisan nɔ comme fournisseur kɔrɔ ninnu segin kɛr'u ma fanga b'u la ala barika la u bɛ ka na ni fɛnw ye donc u bɛ ka taa san u bolo wa u bɛ ka subvention fana ko ɲɛɲini mais jama de ka ca. baara dira dɔw ma minnu n'a man kan o de nana gɛlɛya fara dɔ fara gɛlɛya kan aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ o la parce que jamana man ka taabolo dɔ kan min bɛ kɛ degun ye ka se jamana kɔnɔdenw ma minnu kɛra sababu ye k'o baara cɛjugu in kɛ aw b'u dɔn wa yalima aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ olu kama o tigilamɔgɔw kama. d'accord Camara i b'a dɔn parlementaire an ka avantage ye nin de ye o ye mun ye o de ye an ye contrôleur de ye tamakiya t'an ka baara la complaisance o tɛ yen ni ɲɛmaloma donna an ka baara la dɔrɔn baara in bɛ tiɲɛ a b'i jɔ yɛrɛ a bɛ jɔ o de la depuis an bɛ kɛnɛ kan depuis an bɛ kucala an ka mission étape fɔlɔ an ye réunion kun fɔlɔ minnu ban ka se Segu an ye interview minnu kɛ an y'a dénoncer et que n'an seginna ka na an bɛ ka rapport labɛn rapport kan ka déposer a bɛ déposer a déposer yɔrɔ la constat bɔra a kɔnɔ an ye recommandation fana k'a kɔnɔ kuma tiɲɛw an y'u fɔ a kɔnɔ an ye fɛn min ye n'a bɛnna an y'a sɛbɛn a kɔnɔ an ye fɛn min ye n'a ma bɛn an y'a sɛbɛn a kɔnɔ baara ma ban ni ala sɔnna semaine bɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ rapport in na ban walasa k'a lase a seyɔrɔ la parce que jamana mago bɛ an ka yeta la an ka hakilina la an ka fɔta la parce que étant donné que an de ye gouvernement ka baara kɔlɔsibaga ye n'an wulila ka taa terrain kan ka baara contrôler n'an ye mun ye sincérité kɔnɔnajɛya bolo ma jamana ye ani jamana ɲɛmɔgɔw ye ani jamanadenw ye o kan k'an bila an k'a fɔ togo la an ye fɛn mun ye o tɛ mɔgɔ kɛlɛ ye o tɛ mɔgɔ kɛlɛ ye aw ka baara de don CNT mɔgɔw an taara terrain kan k'a ye engrais ma se ka livrer engrais ma se ka sɔrɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma fournisseur minnu taara ministère fɛ an bɛ kuma fɔ a kɛcogo la u ma se k'a di parce que u t'a ɲɛdɔn voilà u t'a ɲɛdɔn dɔw yɛrɛ ka baara tɛ a fanga t'u la u tɛ se bon n'an taara k'o ye n'an mana o fɔ a fɔcogo la o kɔrɔ tɛ k'an bɛ ministre contre la o non fo de ka faamu tiɲɛ ka fɔ jamana ka labaara tiɲɛ ka fɔ jamana ka baara ni mun ma ɲɛ n'a jɛngɛna an b'a fɔ a ka la tile mais ni mun m'a faamu ten n'i y'a faamu togo wɛrɛ la a bɛ kɛ problème ye an ka baara in a ka gɛlɛn a ka nɔgɔ mais n'an ma ɲɛmaloma bɔ an ka baara la baara tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ parce que n'i kɛra baara contrôlikɛla n'i kɛra baara kɔlɔsilikɛbaga ye ne ma tiɲɛ fɔ ka jɔ i jɔyɔrɔ la i tɛ mɔgɔ lajɛ i tɛ mɔgɔ contrôle la i tɛ mɔgɔ kɛlɛ non mais i ye mun ye i diyagoyalen don k'a fɔ jamana kama walasa a erreur ɲɔgɔnna wɛrɛ kana ta kɛ tuguni o de la kɛ depuis o don depuis an bɛ terrain kan an y'a kuma fɔ an ko Mali sɛnɛ a dépendre bɛ ko damadɔ la a fɔlɔ o ye sanji ye ala barika la ɲinan sanji tagabolo ka ɲi masa taala kelen bɛ ka hinɛ na ka ji ɲuman d'a ma halisa an b'a ɲini Alahu taala fɛ ji in a ka sabati ka se wagati la wagati min b'a nafa n'a ye halisa filanan san damadɔ in na jamana sɛgɛnnen bɛ kosɛbɛ insécurité parce que insécurité salon o kama yɔrɔ caman bɛ yen sɛnɛ ma se ka kɛ kɛra problème yɔrɔ dɔw la mais ɲinan toujours ala ka dɛmɛ kɔnɔ armée mɔgɔw ka cɛsiri n'u ka fɛnw jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri an y'a constaté an ka kuma tɛ dɛ an taara an bɛ kuma de di mɔgɔw ma mɔgɔw de b'a fɔ an ye
ame kuma fo kamara ante fo inventé oui non abta ta sunkoro ame ta sunkoro ka da ka boîte yoro da ka boîte yoro da comme ça akan analyser to mi o de anga baray mais kuma mu fora nyanti sa yelema do la parce que anga kuma fotate a fora ni anga utiliser di jamana do nu ko dugun foye ou ko problème foye donc samia trabolo kay insécurité am se ka fo améliorer la donne ala barakala sabana o no ko de no ko ni masra soro ko sebe surtout maloko anu kotonko sinon dumuni fen to vraiment alhamdulillah chamankero la ya ñoni fenunu olu koni o no ko ma ke problème bay na problème bay rebe yoromi o yi maloko office kono ani kotonko o no ko de kara problème bay parce que fournisseur munu tara ko ka barake o masi antale segu ani fournisseur wole o représentant men yoron bela anya fu ama fam depuis la mission d'amener antara yoro problème la engrais ko la engrais te ka se ka soro mun yake aw dun don meni fournisseur engrais die korole an ka me fournisseur historique do ma mo baradu korole anyu wala ñu si anu kuma na ko non ko problème ma bolula ministre de ma marché doluma o fanu ka hakil na fu o ko juru de be o kun ya kanu doka duma mais ni fema soro ka di kuma nyuwa de fembe kulu ma fo clé o te barake ko yo de foin wa ko engrais prix fana be mun na sugu kono kamba don mo effectivement ko ce que ay 50 000 ko kuma me ala on ma 50 000 ko kuma me kuma te 55 000 ko engrais prix to la effectivement entre euro amat me 42 000 nunga 42 500 maximum sinon mo do be sa ya pere waro do la lu ma surunya la non ma surunya la parce que prix be ani prix maximum be tete maka engrais do be iba damne 40 000 mais avec faut faire regretter que na te me 42 000 kan wa sheki ni kemenani donc on a ñokonaw donc akara fongo ñoga ni fitna di on ministre tché alors que la capacité bi lo assez bula o ka juru mun be o ko yakan do de ka duma la o wajibi ne kon bolo nga juru be ko réclamer o fana te problème mais sigi ka ñoya sigi ka fo ñogon famia kutu ñogon tala maldéa o do ko mo sokon be solutionner ka soro amassement c'est pour cela analyse là management au niveau du ministère peut-être ak se ka améliorer voilà ka soro ama bi ni problème kono parce que la preuve en est que c'est au fournisseur coron ou nema voilà sa situation sauver o bul do sukan do tara ku twin oui o clara ka segon o le ka dibi fournisseur coron engrais me ka di terrain bo le ba ke a dira mo coron no be desera ka samia rebla retard voilà ka Sénégal bla retard là donc c'est des situations moi je pense que à mes transition kono c'est des trucs olu manga ça amanga arrivé mais na arrivera avec corriger au fur et à mesure avec corriger ni mun kera na manye aka corriger jamana ko de do mo côté il faut que ninga fam parlementaire imam ko sobe anga bara na manja batala wante mo manja te nyini quoi mais anga bara sigile me obe jamana kono do ne kama donc o de kama an fana banga barake amba keni konnanjaye amba keni akilisige ça c'est très important mais anti mo se contrôle mais jamana ka bona ambe jamana ne anta kambla barala kan gouvernement ga bara koroshi mum may anga fo mum kay anga fo anga encouragement ke anga menace ke anga fo ni may ni kay ni may ninga corriger ninga boala ninga doala ninga toala on a barre je pense que mission antara yoro antara fana fene o kera étape là bas c'est le même problème ora ken kenega jamana nyamo fuli gouvernement era fana fuli chesri ni fona ka do fra subvention ka ami Sénégal fona fu kamara antara yoro ani Sénégal ka engagement de anyuka engagement de Sénégal chesirlendo cikela u chesirlendo u chesirlembe u yere u chesirlembe maliye anyo de nantara ko fana ye namano fo o fana te be o te horo yaay
parce que n'a tiɲɛna olu fɔlɔ ye san'a ka tiɲɛ jamana ye parce que u y'o de fɔ n ye k'olu dahirimɛ de b'a la fournisseur ninnu fana ko a ma k'olu dahirimɛ de bɛ nin na ça bɛ san caman bɔ olu de ka baara ye nin ye olu bɛ miliyari de don nin na ka tila k'u sigi a kɔnɔ jamana b'u sara kɔfɛ k'olu balo de b'a la donc olu tɛ se ka ban ka baara in kɛ olu fana y'o fɔ an ye o fana y'a hakili sigi c'est pour cela ministère sigi n'u ma ka kota kuraw dun fana ma olu de bɛ ka baara kɛ bi ko in sigi n'u ma sɛnɛgalɛw an b'u fo tuguni u ka dɔ fara u ka disa kan an b'a f'u ye fanakaw y'a fɔ an ye k'a fɔ u jigi ma kari halisa c'est vrai gɛlɛya kɛra baaraw kɔnɔ parce que fana ani ɲunu sɛnɛgalɛw ye problème dɔ fana fɔ an ye coton na o de ye a tɔgɔ ye di kɛrɛnkɛrɛnnenya la surtout fanakaw de y'a fɔ an ye kosɛbɛ olu y'a constaté ko fɛn tɔgɔ insecte tɔgɔ fɛn ɲɛnamani ko fɛn ɲɛnama dɔ bolo don ko bɛ ka jouer coton kan kosɛbɛ k'a bɛ coton fɛn ji sama de donc u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka produit ni fɛn dɔw k'u la mais jusqu'à présent u bɛ k'a ye k'a fɔ a cayalen bɛ coton forow la donc o yɔrɔ fana o kɛlen bɛ degun o kɛlen bɛ k'u jɔrɔ dɔɔni bon ne ko ma k'u jija halisa u ka gɛrɛ scientifique la recherche mɔgɔw u k'a layɛ ni produit minnu bɛ se ka sɔrɔ walasa ka situation solutionner pour que tiɲɛni kɛra fana tiɲɛni kan n'a fɔra ko nɔgɔko kɛra problème ye kelen filanan n'a fɔra ko fɛn ɲɛnama dɔ fana bɔra mun fana bɛ ka jouer coton kan tiɲɛni bɛ taa kɛ fila ye a bɛ taa kɛ saba donc o fana man ɲi o de la u y'a fɔ an ye k'u jigila ma tigɛ mais ko a bɛ gɛlɛya salon rendement min sɔrɔla coton na a ka se ka sɔrɔ ɲina ni ala ka dɛmɛ tɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ a ko u ko daga jɛngɛnna a bɛɛ ma tiɲɛ a ma bɔn donc vraiment globalement an bɛ se ka mun fɔ o de ye nin ye résumé bolo ma kɔni an bɛ se ka fɔ an taara yɔrɔ o yɔrɔ problème kelenw de don engrais ko surtout k'o fara problème misɛnnin dɔw kan peut-être a bɛ détail tɛ se ka fɔ émission taama bon kosɛbɛ waati sera ka ban donc on est obligé ka peut-être ni détail ninnu de fɔ an bɛ autorités fo an taara yɔrɔ o yɔrɔ que ça soit à Kucala que ça soit à Ségou que ça soit à Ɲunu que ça soit à Fana Dioula autorités y'an bisimila CMDT mɔgɔw an b'u fana fo u ka bonne collaboration na an bɛ armée forces armées maliennes fana fo u fana y'accompagner kosɛbɛ baara in na ka CNT mɔgɔ bɛɛ fo an bɛ CNT président fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ale min fana sɔnna colonel Malik Diaw ale min fana sɔnna mission in ma k'a dɔn k'a fɔ ko jamana mago bɛ nin mission in na bi o bɔra ale ka faamuya kɔnɔ commission a proposé ale y'a entraîné parce que a y'a faamu k'a fɔ jamana mago b'a la bi an b'a fɔ fɛnɛ ni ala sɔnna an bɛ n'an labɛn nin ye mission kun fɔlɔ ye yanni campagne ka datugu parce qu'il y a deux phases il y a la phase de la production an b'o de la tan nɔ production bɛ ka kɛ sisan de mais maintenant il y a la phase aussi de la commercialisation wagati mun na sɛnɛfɛnw kan ka labɔ fo ka taa se feereliko ma récolte wagatiw mission kan ka taa tugun normalement ka taa fɛnw fana constater parce que an nana an ye gɛlɛya minnu ye o fɔra an ye an ye nɔgɔya minnu ye o fɔra an ye an bɛna rapport kɛ rapport kan ka se yɔrɔ min kuma min kan ka se mun ma o bɛ se o tigi ma maintenant an kan ka segin tugun ka taa lajɛ o état in kɔfɛ jaabi kɛra mun ye résultat kɛra mun ye c'est très important bon ni n'an ka baara ye an bɛ nin suivi gouvernement nɔfɛ an ka baara ni gouvernement ka baara tɛ kelen ye olu b'a exécuter an b'a contrôler u nɔfɛ donc contrôleur kɔni ni fɛn contrôler i bɛ fɛn dɔw ye dɛ n'i y'a ye i b'a fɔ a ka corriger walasa jamana ka bɔ degun kɔnɔ voilà en gros an bɛ se ka mun fɔ mission in na globalement j'espère bien que faamuya dɔw sɔrɔla la d'accord bibi bɛ na engrais ko in ni aw tun ma wuli ka taa nin mission in na an bɛ se ka fɔ mission in nana na kuma na quoi kosɛbɛ anw yɛrɛ minnu ye kunnafonidilaw ye diɲɛ don o don aw fana bɛ a kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ engrais ko gɛlɛya bi Mali kɔnɔna na bi a dogolen tɛ maa si la bɛɛ lajɛlen b'a kalan i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a kunnafoniw sɔrɔ la Jara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la nka yanni an n'an k'i kɔ don ɲɔgɔn na sabula aw tɛra sɔrɔ ka caya o kɔrɔfɔ kuncɛ kuma ani folikan laban minnu b'i bolo. Bon o kelen de don n y'o de fɔ toujours Mali an bɛɛ ka hakili to Mali la transition tɛ wagati nɔgɔma ye surtout an ka transition fana bɛnna crise mondiale fana ma diɲɛ yɛrɛ de ka gɛlɛn bi autorité b'u se la ko caman na
an ɲɛ b'u ka baara la an bɛ ka baara in kɔlɔsi an ye baara in kɔlɔsi an b'a ye u bɛ cɛsiri la kosɛbɛ mais diɲɛ de ka gɛlɛn o diɲɛ gɛlɛn in kɔnɔ u b'u se la halisa an k'an jija an k'u soutenir transition ye wagati kunkurunin de ye wagati mun don n'an y'a dilan ka ɲɛ a bɛ jamana dɛmɛ k'a ka san sɔrɔ mais transition n'an m'a dilan ka ɲɛ an bɔra problème minnu kɔnɔ problème minnu y'an se transition ma n'an m'a dilan ka ɲɛ o problème ninnu an bɛna segin o ma tuguni ala k'an kisi o ma donc toujours même malien toujours an ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka transition dɛmɛ hakilina transition dɛmɛli kɔrɔ tɛ transition mana sɔn fɛn fɛn ma i ka taa n'o ye non o tɛ kɔnɔnandiya ye kɔnɔnandiya fana ye min ye n'i ye fɛn min hali n'a ma ɲi an ka baara la i k'a fɔ an ye fɛn cogoya la cogoya min na an b'a faamu walasa k'a corriger o bɛɛ de ye dɛmɛ ye o dɛmɛ bɛɛ tɛ fɛn bɛɛ ka ɲi o non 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 o bɛɛ tɛ dɛmɛ ye au contraire ne bolo o tɛ dɛmɛ ye o an y'a ye k'a fɔ o de ye fanga caman tora an ka jamana in kɔnɔ yan o tɛ dɛmɛ ye mais hali ni fɛn ma ɲi fɔcogo b'a la u ka approcher u ka hakilinaw fɔ an ye u k'an kulola sɔmi jamana jɔ tɛ se ka kɛ jamanadenw kɔ an mago bɛ maliyɛn kelen kelenna bɛɛ de la fo bɛɛ k'o faamu donc vraiment maliyɛn an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ ala deli samiya in ala ka kuncɛ ɲuman d'an ma degun minnu kɛra yan a se bɛ ala ye ka degun ninnu wuli donc an yɛrɛ fana que nous sommes plus vigilants o degun ninnu an kana bin a ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ bilen inshallah Umar Jara an bɛ Umar Z Jara an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn kana i sigi k'an ka wele jaabi k'an ka ɲininkali ninnu jaabi mun bɛɛ lajɛlen bi don jamana jɔli hukumu kɔnɔna na sabula aw bɔra ka taama min kɛ nin ka taa se an ka jamana cakɛ duguw la a jɔyɔrɔ yera ka kɛɲɛ ni degun ni gɛlɛya min bɛ cikɛlaw kan nin waati in na n'o bɛ tali kɛ nɔgɔko la a ma dogo maa la sɛnɛkɛlaw b'a fɔ fournisseurs b'a fɔ bɛɛ lajɛlen de b'a fɔ sabula bɛɛ bɛ nin problème kalama bi an b'a deli ala fɛ y'a fɔ cogo min na ala ka samiya ala ka kuncɛ hɛrɛ la wa taama min kɛlen filɛ nin ala ka nin kɛ degun ban sababu ye k'a ɲɛsin cikɛlaw u ka nimisi wasa ma an baden TV Serifila lagɛbagaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin wagati min na aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabarani kɔrɔ k'aw ka jamukan mandi n'o ye CNT kunnafoni an balimakɛ Umar Z Jara ale de tun b'an bolokɔrɔ bi ale ye jɛrɛjɛkulu min bɛ CNT kɔnɔna na n'o ye commission de développement rural ye o maa tun don o tun bɛ tile fila taama la Mali dugubaw caman na kɛrɛnkɛrɛnnen la Segu Ɲɔnɔ Kucala Fana fo ka se Doyila ma janko u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ campagne agricole la cogo min na aw garisigɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ CNT kunnafoni kɔnɔna na an baden TV Serifila filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ ni ala sɔnna a ma aw k'an bɛn jɛmukan nata kɛnɛ kan wassalam.